lakaw ye mangoya Faransi ana kolado ni aka kunafondi gafe wuleno k'u jɔn caki k'u ɲin turu Irisi la k'a sababu kɛ mun ye u kɛlen don ka fɛɛrɛ belebele sigi sen kan Irisilaka minnu bɛ yen bi n'olu bɛ baara la Mali la yan ka se ka mangoya ta ka ɲɛsin u ma fala ye n'i ye waleya in ta k'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko Faransi ka kunnafoni gafe so minnu bɛ yen min ye Ngilɛw ka BBC, France 24, RFI ale ni Monde jumɛn o journalistes fala ye olu bɛ ka sɛbɛnni kɛ su ni tile yaasa ka Irisi mangoya Mali la Irisi danaya ma ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o lakari k'o lafu k'o tiɲɛ k'o mangoya ta ka ɲɛsin o ma kabini Faransi ni a ka barika n'a kɔladen ni takuba n'a tɔw bɛɛ lajɛlen bɔra yan fala ye Faransi ale ka se sɔrɔli an marabolow fɛ o dɔgɔyara kosɛbɛ min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye bi u y'u kɔ don Faransi la ka kɛ ni u ka kunnafonidiw ka kɛ n'u ka baaraw kɛcogo ye k'u ɲɛsin Irisilakaw ma diɲɛ ye an ka di bi an man di sini fala ye maanifin bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ k'i ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo tuma dɔw la kajibi na ngalo o bɛ se ka ta ka d'a la Faransikaw ka kunnafonidi gafew tile fila in na a bɛ n'a fɔ k'u b'u mamuso ka guwaforo la u bolo bɔ jɔmuso n'a kɔladen kibaruya jugu tɛ kibaruya jugu ye min ye miiriya jugu tɛ miiriya jugu ye fɛɛrɛ jugu tɛ fɛɛrɛ jugu ye maa minnu bɛ yen n'olu ye denmisɛnnin funankɛninw ye u ye minnu tɔgɔ cɛ i n'a fɔ bɛɛ le cerveau ɲɔgɔnnaw bi in na u y'a bɔ olu la pewu nansaralakaw yɛrɛ wulen don k'u jɔ k'u ɲin ge Mali la kaki ani Irisi ka bolodi ɲɔgɔnma ye k'u bɛ fiɲɛ ɲini a la cogo min na u bɛ kibaruya minnu di u bɛ fɛn minnu fɔ u bɛ ja minnu yira ani tiɲɛ cɛ ka jan n'i y'a jateminɛ kɔsa in na Jeune Afrique ale ye bataki dɔ bɔ n'o bɛ tali kɛ septembre kalo tile 24 na k'a yira sa k'a fɔ ko Irisilakaw k'a na kɛ ko olu na kɛ jajugula ka ɲɛsin Mali ma nka daluya foyi tɛ a la u bolo u ma Mali mɔgɔw ɲininka u ma Irisikaw ɲininka wa u ye sɛbɛn in bɔ ten France 24 ni RFI olu fana y'o kelen in ta tuguni k'o bɔgɔrɔ dɔ k'o fɔ file la k'o fɔ bala la yaasa k'a yira sa ko min ye Irisi ye ko degun min bɛ cɛncɛnfuga jamanaw kan bi ko a yɛrɛ sen bɛ a ko la laɲini min kɛlen don lakanako ta nasira fɛ ale ni jamana ninnu ka yɛrɛma hɔrɔnya ka se ka o lakari k'o latiɲɛ ka se ka o negebɔ maaw la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun ye o ye Faransi a n'a ka kunnafonidilaw fɛ kunnafoni yɛlɛmali kunnafoni bɔlen a minɛn kɔnɔ olu yɛrɛ ka kunnafonidilaw tɛ kɛnɛ minnu kan u b'olu latigɛli baara minnu kɛ u bɛ maaw la kuma k'a fɔ k'olu t'a fɛ u tɔgɔ ka fɔ wulikajɔ sugu bɛɛ sa ka se ka mangoya ta ka ɲɛsin Irisi ni Mali ma k'u b'a minɛn kɔnɔ bi u b'a minɛn kɔnɔ sini wa a baaraw bɛ sen na Mali dɔrɔn tɛ dɛ cɛncɛnfuga jamana o jamana bɛ yen ani farafinna jamana o jamana bɛ yen bi n'u ni Irisilakaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo nin ko in talen don ka ɲɛsin olu ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya nin waati in na ko bolofa bɛ Mali de ta kan Ala k'an ni u cɛ janya fala ye n'an bɔra yen taji